jula ndiga minna i ka do am se kana kuma so kono Abdou Touré ini soma amba kramo de boto Abdou i ka do wuli ka joni hakilinawo minye awagine Equatorial Malien ka chai bi kosobe wa soro jamana do soro jamana mi nanga jamana de chaman be i ka do bi bara chamanai o i ka do klefla na i gelia do wulila o min woni ni ambisra kana take mangambay o gelia be min ni nyonje anyu don anye ma follow wule anga kuma so kono na ye wati ke barula ay jalaki bi na minga ka do anye kuma da do fana ma o fana weleli ke ka kuma chama vo Abdou Touré klefla na anye sikaskelike nunu ngono anye kuna foni chama zoro ka bo Guinée Equatorial ni ma flash ka kuma te mundo kramo de boto na fo ya fo chugumi na sikaskelike la Guinée Equatorial bulukam anyaje ka fo mun ko ni kuna fonu ni abitana ni kabri wati jana femu bi no ni abe Guinée Equatorial amba damine mimbe talike san 2015 watula am se ka fo uka jamana kala sigide so mimbe no o kuna fonna minye o conseil ka bulu farafe o femu kumbe no janko o wati la ukumbe kankola kan 2015 watu o ulika joni femu kunganga ke malabo o 70 global mami fe o wati la odo kunyi Amadou Sidibé nambola no amna ifana ka fo o 2014 la bureau do sigila 5 ans bureau mi fana na akela ni vote di o bureau ibay ka fo voting 7 fois bela jili mbambulu mamunu be no ni ulu gaina par endroit ulu be ambulano donc ibay ka fo localité mimbe no be malabo ko fo Sungalo Sisi ibay ka fo ali voix bakele ani kononton soro fotu werla ali kemekeme sarla ali laka joni bi woro ani fla murmuru bi wulun vla ani shegi donc mun dalaw kan odi adu kramo jo o ali voix keme duru ni bi wulun vla ni wulun vla soro 35, alors au kara ho conseil ka sigili de lawa au conseil ka sigili la OK d'accord au conseil mi no sigira malabo OK donc 2015 watula donc mun dala o kam sabana o de ku Omar Bari allez voir mon kelne soro 0,1% bien alors Abdou anemo pour l'amtala si c'est des sigira ka ke ho conseil ka représentant c'est lui le représentant. Si c'est des sigles à représentant. Donc, voter que l'on fait. Allez déclarer au conseil qui est représentant. Bien sûr. Et en même temps, Djakoulouare n'a pas 5 ans, mais il y a conseil de base des Maliens de Malabo, n'est-ce pas? Alors, au conseil de base, au président Tarakada, allez Fanama. Voilà. Bon, fait par endroit un mou fotan ni ya be franjonga et vo be franjonga bay ka foya fo chumena laban si c'est des président là. Si c'est des présidents. Namarato là, donc tutito là. Mais mounana gelado alors ekado uni nyoaje. Mounana gelado uni nyonche kramo de batungara. Oye ma chama kumbe no ibaye ka fo conseil de base be no. Kina fo ambola ko o lisi ko nyefota. O bolin ko la communauté malienne mbi tona nte tona ni 16e maye nte 16e maye ni au conseil maye nte conseil maye ni mali dendi nte ton flash la o bela jeli communauté malienne bela jeli présent am se ka fo o fana be Sungalo Sise de bulu malabo o gelen na ka jumei o abina fo kabri au conseil kondana o kunye benkan ke base kondana conseil de base kono ka fo 16e mumina na ako kala sababai amika laini ke chugo minna na blaji na faranyonga ambe bo au conseil la ambe do 16e na ga condition e minye fo ne Sungalo ne dibike anyemai o ako abina fo do kum bena u kan u yoro de wan nyonje ga ma wore mimbi no kala sababi ka au conseil la seno ni e gafo 16e la seno ni oni u ka bureau executive mo kuma na no manda kundila oma onale kutekeli e ma wore fana kumbulu ko mun fana fe ka cap kurata oluka ninga to communauté président là au conseil comment on appelle le conseil de base nyemogo la nga en même temps 16e ga ke adamana bulu faraye u fana ka évoluer u yere ima nyami na rewa
donc a nana kɛ sisan minnu lakodɔnnen don faamaw ni sunkalo bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ an ka sɛgɛsɛgɛliw la fɛn caman bɛ yen nɔ hali ni vote minnu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ lasigidenso de la ni o ye ambassade ye sisan sɛbɛn de nana kɛ ka a jira minnu bɛ yen nɔ ni olu ye Mali jɛrɛjɛkulu ye minnu bɛ maliyɛnw nɔrɔ bila ko sunkalo sɛbɛn kɛ k'a ɲɛsin faamaso dɔw ma k'a jira k'a fɔ ale kelen de yamaruyalen don ka o baara kɛ ka kuma malidenw tɔgɔ la tout à fait nka o ma kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o ye Mali armoire de ye armoire o ye Mali tamasiyɛn mun bɛ yen fo kɔnɔba kama yɛgɛlen b'a kunna kalakisɛ yangalen bɛ fan dɔ in fɛ o de ye Mali yɛrɛ tamasiyɛn ye n'a bɛ utiliser yɔrɔ o yɔrɔ o ye jamana yɛrɛ ka baaradaw de ye olu de b'a utiliser a yamaruyalen bɛ olu de ye a kɔni y'o utiliser ka sɛbɛn kɛ k'a ɲɛsin yɔrɔ caman ma walasa k'a jira k'a fɔ nin bɛ yen nɔ a kana karimasina ninnu lakodɔn ni de ye nin yɛrɛ yɛrɛ ye donc o nana kɛ a damana gɛlɛya ye sisan a b'i n'a fɔ au conseil de base mun bɛ yen n'u tun b'a la fana a ye baara dɔgɔya o kɔnɔna na o ko tɛ tɛmɛ a bolo donc de fait que bɛn kun kɛla k'an bɛna yɛlɛma fan dɔ fɛ fan dɔ yɛlɛmali ma bɔ dɔ in fana jɔsen fɛgɛlen b'a bolo donc a kɛra sababu ye a bɛ limilama bɛ ka kɛ yɔrɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ mais ce qui est sûr communauté malienne ɲɛmɔgɔya in sunkalo b'o de la min ye 16e ni au conseil ta ye a kɔni bi n'a ka biya a y'a ɲini faamaw fɛ k'a fɔ n'u bɛ fɛ ka kuma n'u bɛ fɛ ka mɔgɔ ɲini u ka ni mɔgɔ min kan ka kuma maliyɛn ko la mɔgɔ min kan ka maliyɛnw jɔyɔrɔ fa jamana lasigidenw kɔfɛ n'u kan ka kuma mɔgɔ fɛ o ye ale sunkalo de donc gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ye o yɔrɔ de fɛn caman bɛ yen nɔ karamɔgɔ Daouda Tunkara olu fɔla an y'a fɔ jamana ka tamasiyɛn mun bɛ yen nɔ ni o kɛra lɛtiri kan ka taga n'a ye o ye majɛ dɔ ye mɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ mun bɛ yen nɔ n'a fɔra ko o kan ka na ni 16e fana ye o bolo kan a nana ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn dɔw fana tun bɛ ale nɔfɛ a yirala k'a fɔ ko passeport min b'a bolo ko passeport in ye passeport consulaire ye bon consulaire tɛ mais passeport in b'a yira k'a fɔ ale ye vice consul ye bon sɛgɛsɛgɛliw kɛla a b'i n'a fɔ fana o passeport de b'ale fana bolo donc a b'i n'a fɔ ni yɔrɔ fila in bɛɛ lajɛlen na majɛ bɛ yen nɔ dɔɔni sabula cɛ dɔ ale tɛ il n'est ni a yɛrɛ ka fɔ la au conseil o tɔgɔ kɔni b'o la k'ale bɛ o la nka o t'a bolo ten 16e a ma se ka don o la gɛlɛya bɛ yen nka fan dɔ donc si je comprends bien o de nana ni gɛlɛya ye o de nana ni gɛlɛya ye d'accord ok donc an bɛ don min na i n'a fɔ bi i b'a ye k'a fɔ u fila bɛɛ kɔni kumana fan dɔ fɛ maa min nana jamukan kɔnɔna na o de ye Sanba Bagayogo Sanba y'a jira k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ yɔrɔ min na bi sabula maa caman bɛ yen nɔ ni u bɛ sunkalo nɔfɛ u bɛ bureau min na hali u bɛ fɛngɛ baara minnu kɛ ni o ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni fatulikɛla o de bɛ se ka na cogo min na ko wari minnu bɛ yen k'o de tilan tilan ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ jagokun ye o mana ko mun b'u bolo k'u kɔni bɛ ka maa caman bali ka se ka kuma ko donc ko hali taa ni ka segin min bɛ kɛ bureau ka ɲɔgɔnyew ni fɛn dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ sunkalo kɔfɛ mais n'a nana u tɛ se k'a fɔ parce que ko ni gɛlɛya bɛ yen nɔ donc sunkalo fana y'a jira k'a fɔ Sanba bɛ ka fɛn minnu fɔ o cogo tɛ parce que a bɛ ka hali ka nɔnɔ dilan ko min fɔ ko o tɛ ko musow bɛ nɔnɔ min feere dɔrɔmɛ 20 tan ko a b'o nɔnɔ de dilan ko yawuru dilan yɔrɔ tɛ donc caman kɔni ye fɛn caman fɔ nka sisan walasa bɛnɲɔgɔnya kana u ni ɲɔgɔn cɛ o de kama an ka sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ fayi bɛ fan fila in bɛɛ lajɛlen na dɔ fɛ nka fɛn dɔw bɛ yen nɔ hali n'o dɔnna jamana wɛrɛ kɔkanna na kuma dɔw la o dɔw fɔ man di ni passeport diplomatique passeport vice consul ko kuma fɔla fan dɔ in fɛ donc sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen hali bi mais ce qui est sûr an ye source ninnu sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ min na yɔrɔ garantilen don da garantilenw don voilà alors Abdou i ka dɔn kunnafoni caman wɛrɛ bɛ yen an ye minnu sɔrɔ an tɛ se k'an permettre k'o jouer radio la i k'a dɔn c'est des messages vocaux don minnu cira an ma i k'a dɔn an ye ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ben ce qui est sûr et certain i k'a dɔn min ye Cissé ye i k'a dɔn Cissé se kɔni b'a ye se b'a ye ani faamaw ka di kosɛbɛ alors min ye gɛlɛya ye o de ye association wɛrɛ tɛ se ka sigi bon moi je pense qu'il n'a pas le droit
o droit t'a bolo k'a fɔ a bɛ se ka maliyɛn wɛrɛ bali ka association sigi bon ni se b'i ye i ni faamaw ka di alors n'i ye ayiwa a fɔ faamaw ye k'a fɔ hakaja parce que o lettre b'an bolo a ye lettre min ci a ye lettre min ci k'a fɔ ko maa wɛrɛ b'a fɛ ka u man ka kɛ sabula i k'a dɔn olu o dɛgɛnya t'u bolo man k'o kɛ bon n'i y'o kɛ i bɛ na ni gɛlɛya i bɛ faamaw su ka bila i ka jamanadenw na donc n'i ye faamaw su ka bila i ka jamanadenw na olu fana bɛ min dɔn walima u bɛ se min na u fana b'o kɛ n'o kɛra tiɲɛni bɛ na kan fila ani ɲɔgɔn cɛ e kelen tɛ nin fana kelen tɛ a bɛna kɛ gɛlɛya ye donc bɛɛ bɛ bɛɛ ta fɔ aw dun f'a k'a dɔn aw bɔra faso de la a bɛ wali jamana na quel qu'en soit alpha n'a ye faamaw su ka bila ɲɔgɔn na a laban kɔlɔlɔ bɛ taa wuli a bɛɛ nɔfɛ parce que aw de ye jamana kelendenw ye a taara jamana minnu na a taara fɛn ɲini donc a kan k'a cogo dɔn cogo bɛɛ la bureau ko ni association ko man ka kɛ sababu ye ka taa kɛlɛ wuli an ni ɲɔgɔn cɛ fo kɛlɛ min bɛna ni tiɲɛni ye fo kɛlɛ min bɛ kɛ sababu ye a yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn wayba ne e taara ne di ayiwa faamaw ma ne fana bɛ min dɔn i la n'a ye se k'o fɔ donc o bɛna ni tiɲɛni de ye maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ anw ka problème min ye o de don nin jo b'a la nin jo t'a la anw t'o juger an bɛ min juger mun ni mun kɛra k'o ɲini k'o dɔn mun ni mun fɔra k'o ɲini k'o dɔn mun kan ka kɛ sisan pour que kɛlɛ bɛ se ka ban ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walima u bɛ fara ɲɔgɔn kan min jɛlen don ne ye faama ye ne ye haut conseil maa ye n ye conseil des maliens de base ye ne y'o président ye n tɛ se ka association wɛrɛ bali nka ni association wɛrɛ fana bɛ na o man kan ka essayer ka na fɔ k'a bɛ taama ne kan walima k'a bɛna senna kɛ ni ɲɔgɔn cɛ ça on est d'accord sabula a bɛ ɲɔgɔn dafa a bɛ ɲɔgɔn dafa parce que n'i y'a jateminɛ haut conseil des maliens extérieurs ani CEDEM jamana caman bɛ yen u faralen don ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw la ni nin tɛ se ka nin kɛ nin b'o kɛ ni nin tɛ se ka nin fɔ nin b'o kɛ moi je pense que c'est très important voilà alors Abdou naam n'an bɔra o yɔrɔw la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye kunnafoni ye fana an bɛ se k'a fɔ o sɔrɔla ka bɔ min ye an ka kunnafoni lase sɛbɛn dɔ yɔrɔ min bɛ n'a b'a fɔ ma ko le prétoire ale kɔni y'a sɛbɛn k'a fɔ ko min ye 16e ye ko u ye wulikajɔ dɔ kɛ janko u ka bureau renouvellement ko gɛlɛya b'a baara la ko sabula ko fiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ ko o yela ka ban fiɲɛ minnu bɛ yen n'a y'a da se olu ma i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔ donna bureau la maa min bɛ yen nɔ ni o ye fure yɛrɛ de ye ko u ka fɔ la min ye Amadu Bili Sissogo ye ko o min tun bɛ administration territoriale la k'a yɛlɛ k'a fɔ ko u bɛ bureau la nka ko o yɛrɛ tɛ balola bilen ko u fatula mun tanyana n'o yɛlɛ bureau la k'o y'a damana gɛlɛya ye nka o fana sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ an y'a kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ Amadu Bili Ture n k'a fɔ Sissogo n k'a fɔ tiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ la Amadu Bili Sissogo don nka Amadu Bili Sissogo ye maa fila de ye nka fila bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔnin dɔgɔdenw de don cɛman fila denw de don nka u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dalen bɛ maa kelen na to kelen o tun bɛ baara kɛ administration territoriale la minnu bɛ récépissé di ni association ni ONG ale de tun b'o signé nka filanan o ye maliden ye min ye architecte ye bi bi in na a ye projet caman kɛ Mali la nka bi n'a ka bi a sigilen bɛ États-Unis donc o fana a kun ka d'an ye k'o fana précision di a yɛrɛ kun yɛrɛ d'a ma k'a fɔ ko ni jamukan waati sera ko a n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la walasa min ye hakililaw ye fɛn minnu kɛra a n'a kɛra cogo min na a bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na donc olu fana ye dɔgɔkun kɔnɔna na an ye wulikajɔ min kɛ n'i y'o bɔ a la karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ hali bi sani an ni Sissogo ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ye kuma min fɔ Libi jamana kan gɛlɛya tɔ a bɛ ka juguya ka taa fɛ sabula dɔgɔkun o dɔgɔkun i b'a mɛn k'a fɔ ko maaw fatula dɔgɔkun tɛmɛnen jikankulun a dafirila ni maa caman ye denmisɛnnin fitininw tun b'a la musow tun bɛ a la maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'olu minɛna o seginna ka na n'olu yɛrɛ Mali la min ye Amadu Bili Sissogo ye a b'an bolo nɛgɛjuru la allo monsieur Sissogo somɔgɔw ka kɛnɛ i bɛ jɛ ka fɔ kan directement i ni min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ani Abdou Touré ok ayiwa an ye kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko kalan dɔgɔkun kɔnɔna na ni o ye prétoire ye a jirala k'a fɔ ko min ye Amadu Bili Sissogo ko mun bɛ 16e ka bureau kura kɔnɔna na k'o kɔni k'o tanyana e dun jɔyɔrɔ mun bɛ yen nɔ e de bɛ o jɔyɔrɔ la e fana tɔgɔ ko Amadu Bili Sissogo i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye wa wa n bɛ se k'a ɲɛfɔ aw ye tabarikala donc vraiment ko puge a diyara n ye parce que n ye journal in ye le prétoire
Donc, c'est la poube, c'est d'un troquet. Donc, pour Amadou Bilou Sissoko, parce que nous faisons pas d'un croquet d'Indou. En effet, Tokomankele. Aïwa. Voilà, l'histoire des jours de Kayen, doctorat en France en géographie. Dans l'administration territoriale, il y a un carrière pour retraiter. Donc, il y a moins de 3 mois. On est à Dogonide, donc on est au lycée technique de Quai. Après, on est architecte de cabinet Bemolo Bamako. Donc, on est le CSDM là. Bon, donc, comme il m'a donc, il y a Amadou Bilou Sissoko, administrateur civil, chevalier de l'ordre national, on est en récépissé signé. A oubina ka fɔ ko Mohamed Seri Fadela k'a bɛ kalabu kow kɛla ko mun ye récépissé signé ko fana bɛ bureau la. Bon, donc o de don quoi. Alors voilà, donc ne kɔrɔkɛ de administrateur civil ye o de ye récépissé signé. Donc ne architecte agréé de la République du Mali, je suis inscrit sur le tableau de l'ordre des architectes. Ne de secrétaire aux investissements. Ok. Au niveau des États-Unis, hein? Voilà. Moi, j'ai vu aux États-Unis, mais j'ai mon cabinet à Bamako. Très bien. Alors, M. Sissoko, moi, j'ai un pied à Bamako et un pied aux États-Unis ici. Très bien. M. Sissoko, est-ce que vous m'attendez? Voilà. Itlobena. Oui, Itlobila. Alors, moi, je voudrais une précision. Amadou Bil Sissoko, moi, je connais un certain Amadou Bil Sissoko, qui était de Menakura. Oui. Qui est de Menakura. Oui. C'est la même personne. C'est la même personne? Oui. Non, oui, ne croquet de Menakura. Ne Menakura. Ne Wulula Menakura. Ah wow. Kamo Menakura. Angadou de. Oui, dans la grande famille Sissoko à Menakura. Dans la grande famille, Amadou Philippe Pladebe, Néni Croquet. Yo. Là. Ben, écoutez, moi, je connais ce type qui était à l'administration territoriale il y a très longtemps, je le connais. Voilà. Donc, oui, mais il est décédé. Allahu Akbar. Il y a quelques mois. Allahu Akbar. Ma voix Kalamare. Moi, je suis son petit frère, je suis architecte. Oh, wow. Et je vis aux États-Unis, je suis membre du CSDM. Ah oui, d'accord. Voilà. Alors, M. Sissoko, vraiment, un très grand merci. Oui. Parce que je connais la famille Sissoko à Menakura. Voilà. Voilà, les nettos, je connais tout le monde. Vraiment, je savais même pas qu'il était décédé. Ah, c'est ça. Merci, mon frère Sissoko. Ah bah, il est paradis, merci vraiment. Yeah. Okay. Merci bien, Sissoko Kambe. Alors, Abdou, alors, c'est comme ça les choses. Et quand ni tu fais mi don, je pense que quand on gagne kanye don, le prétoire, le prétoire donc oufli là, ou quand on a rectifié, il y a des Amadou Bil Sissoko. Amadou Bil Sissoko qui travaillait du moins au ministère de l'administration territoriale et qui était administrateur. C'est lui qui est décédé. Mais à Toroma Fanabé, qui a Amadou Bil Sissoko, mais lui il vit aux États-Unis, c'est celui-là qui est membre du CEDEM. Donc quand il profite, quand Foko mi Sarawal ma mi administrateur alors bureau là, c'est un problème. Kramo de Batungora, c'est un problème. Et Ninka Mufleni, à Kanyoron yere bin yere bolo. Exemple typique. Nedi. Mon fils il a 8 ans à peu près. À Toye, Oumar Bili Touré. Bili Bakane. Ah? Oumarou Bil Touré. Oumarou Bil Touré. C'est ton propre fils. C'est mon propre fils. Ok. Maintenant, tonton Beno Mbenge. A den fana tɔgɔ dalen bɛ o tɔgɔ kelen na. A fana tɔgɔ Umar Bili Touré. Kelen bɛ deuxième année na. U fila bɛ deuxième année na ɲina. Donc, supposons que olu ka tila kalan na u ka baara daminɛ. Confusion min na walima a bɛ tɛna. Mais bien sûr. Kuma dɔw la. Mais u bɛ bɔ so kelen de kɔnɔ. U fila bɛ fana ye Umaru Bili Touré. Tout à fait. Oui. Faw tɔgɔ tɛ kelen ye. Baw tɔgɔ tɛ kelen ye. Nka n'i y'u yɛrɛ bakun ta k'a jɔ u fila bɛ Umaru Bili Touré. Alors,
Maintenant, Oumar Billy Touré, maintenant, il va falloir que Bao Toka Farouka pour les départager. Non, en nous, Kachama et quoi là, ça arrive, hein. Ça arrive en termes seulement classique qu'on a, on a vu que, vraiment, il y a trop de problèmes par rapport à ces noms. Souvent, Bao Toka Bi Faraka, parce qu'il va non seulement, Toka Baikele, Fao Toka Ekele, Jamou Toka Ekele. Bao Toka de Binassa. Bao Toka de Binassa Faraka pour départager. Alors, Abdika, donc ça, c'est, vraiment, je suis désolé, mon confrère le prétoire, et il est vraiment passé à côté. Alors, Kafoye, dont, le directeur de pub, je crois que je le connais très bien. C'est un bon ami, un bon grand frère. Donc, vraiment, ils sont passés à côté par rapport au problème du CSDM, avec Carlo Clinton. Là, sur la Amadou Bil Sissoko, que je connais, vraiment, qui est de Médine, dans la grande famille pharmacie Fledou Mina Menekura. Oui. Pharmacie Edatoko. Je ne sais pas. Voilà, je ne sais pas si c'est. Lui, c'était un grand ami. On s'est connus vraiment à Ségou, avec les blinky, les machins. Bon, vraiment, je vais vérifier l'information. Si c'est la même personne, c'est vraiment dommage. Mamtou. Donc, on a un peu foulé ton cas Kanyesi, Ousaz Djakaridja, Ousaz Djakaridja Karamogo, Bado, Mimi Flel Kenny Douloy, Anga Foulibae, Samba sur la Baraka, Lame, Imana Kednye, Roro, Ousaz Djakaridjani, Ale Wule, Ikardon, a Bessekika, Jenatika Beladjili, la Jenny Douloy, Halniti Malikono, Aminou Kamana Gonembe Semangola, Walma Barakula, Walma, Aminou Na Kadaka Gertiga sur San Union. Ousa Djakaridja aya wele na ya wele inshallah ikardo abseka nye soro ka kaflele ke dulo le ba wele 76 22 37 39 76 22 37 39 Ousa Djakaridja anga fulbi Abdou Karamo do batwara amseka fo min kuye kunafoni koloba uye odo kuyeni donc sisan koni ambe munyina sabula an jamkan fla fo saba nyon kaka odi mamunu be Guinée équatoriale fen chama fola mo chama be no mo mun be an yero wuli krefe o nyefolu ke anyi antise ko be fo radio la ka fo radio la sisan akalaje be mi seka na chugo mina fan fula ni nyonche sabula ni mo kuma na ka ba kuma dola ni kuma make ba soro mo gon ko kurbi signi mo kuma na ka ba so kurbi yereke akalaje sisan ni fan fula be seka nyon soro chugo mina jotigi ni gelagitigi ka boala wala sa min malde munu sigilimbe Guinée équatoriale o bla gelinga seka ke maye mamum beno ni gelatu ni nyonche ni buta nyechi fenroma janko jamana rebe gelya kono sista munu funa be jamana ko kono na o gelya kelima nga wuli kata ulu fa ka tu soro fu o sigorola voilà donc yingali be am se ka fo nyingalu ni fen chama me ukala ga sisa mun kan nyini wodi ka solution nyini nunga se ka be très bien kado ambalma wa family sura la Guinée équatoriale an bambalimba ko kosobe sabla manga min wulembe aw fe manga gelendo na ma fere ni dabali tege jona akko ka se ka do berela ab se ka ke sababu ka tieni chama do malion yere ka sigila sabla na kera ka fo dishi bo bla la nyona bela jileni ka jama dobeni no fe ala ka ngisha anga ta nyon duro fa masula ikado abina ni kololo ka nyeshi malion ma o kuma anga kishoma Guinée équatoriale anka bolé do awma am se ka ben ki la ke mina. Alors, oui, d'accord, ok. Alors, Amérique au fait, non, on est présenté. Bonjour, Anne Clé. Alors, il y a Radio Jaga Foka. Anne Clé. Alors, Anne Clé. Comment tu es? Pour passer moi là. Oui, non, Madame Njara. Pour passer non, Madame Mba, Fatmata Jara. Ah. Poupée. Ah ouais. Ni e poupée info be de ba do la. Ne reka madame do. Tabaraka. Ni ne présenti. Ah ouais, madame Tungara ere de goy. Poupée ça va bien, Somoro? Ça va c'est faut itana wallahi. Wallahi Dieu merci. Alors, dis-moi aka bureau mo do be minye Bill Sissoko e kungele meka kuma chama voilà e du présenté. Il me sait ka musoro ka fo. Anniversaire fêteli ma quoi. Awo. Aywa, o ko fana be sen. O ko fana be sen, awo d'accord. Aywa, bili ka ko fana kalama bon comme anyi article uye ka ya foko Amadou Billy Sissoko ko banga bureau ko no fe Amadou Billy Sissoko. Awo. Donc Billy nere jenyondi ne ka bureau fédéral secrétaire administratif do. Allahu Akbar. Antara alinere de tara ɲɔgɔn fɛ Malila antara an ka assemblée n'an ka fɛnw congrès bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ il est architecte ale architecte de donc a ma deli ka baara kɛ Mali administration kɔnɔ a ka cabinet de b'a bolo a y'a fɔ
Awo. Ok. Alors, Ikano, no bora ak anniversaire ko bi chugodi. Awa anniversaire ko na mbo préparation na ko severe. Awere ambe jega fo ere kono na awere kangana. Ah oui, tout à fait. On attend ce ambaraka invitation de kono. Notre ambassadeur là. Dimanche n'atteint le 22. Ok. De 16h à 20h, anniversaire célébration B. Avec Camille. Donc, avec Bronx, adresse 308 East 149e Street. Ok. Bronx, New York, 104 51. National Nico 308 308 East 149th Street. Yes, okay. Donc ni ala sona ngendo ga bewele munu meta kono munu me New York yango beri do adalele no bei. Eh ben c'est super, c'est super. Ah bon, non, président Atitangwa amina nyongo fe ni ala sona. Non, pas du tout. Ok. Merci bien, Madame la Présidente, depuis les États-Unis. Merci bien. Allez. Mais joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Allez. Merci. Bye bye. Merci bien. Alors, Abdou, très rapidement, c'est dem ka boulofara mina be New York, enfin, na be Amérique be kofo. Anyama ba de ika don poupée, Madame Ba poupée, poupée Jara. Fatmata Jara poupée. Niko poupée beba dola. Elle est fonctionnaire internationale. Oui. Ah bon? Ah oui, elle est fonctionnaire internationale aux Nations Unies. Là, c'est du lourd. C'est une grosse pointure. Oui. Une grosse pointure, vraiment parmi les femmes africaines aux États-Unis, notamment à New York. Ntara yi Fouka Barakero siège là, je l'ai vu. J'ai vu comment elle est, cette dame. Une grande dame. Malika ngi yakilo to jamana demenuna. Alors, Abdou Ikado, on a fait un peu de Kanyeshi, Ikado, New York, Kama, Kafou, joyeux anniversaire. Sabla, c'est d'un cas, si il mingara ou anniversaire de Binaken, Nicolas Climouan de Fla, Mien de machine à taille, poupée d'abord Kafou. Il va à Portugal anglais là-bas. Anniversaire, joyeux anniversaire. Ah, Yoko Fata. Happy birthday to you. Et d'un Zigara Tugoni. Ah, Cramo. I'm talking about the Jamaican. Wa Halisini. Nous yaro ni demsonu nga anniversaire bi ke ou ben nogli da je bébé hali sin ne ma sa fo jugula ne ro ko ni men de kulu kala da fait mais non c'est pas vrai. Alors Abdou Amérique du Labla en direct Guinée équatoriale vraiment wa ni ma wara be jamana wara la ni se ka puma nunu ni nyancha hakaja ne ga juru bi ka bla la 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 18. Alors ni ya mwele ibito téléphone na iba la même na ibo toy amba dautlo ka fo mauma be malikono ka demne kay kata wa kidal e manga woleli kay émission na maminu mi jamana ko ka ulude ni woleli kaka mamtu 23 20 24 78 78 un auditeur au bout du fil. Allô, bonjour. Moussa Aladjon Katekauka Moussa Fatmata D. Oui, Daba Tungara. Comment vas-tu mon cher ami? Manchaka Daba. Ambien. Ah, c'est bien. Bah, sale. Daba Guinée Cotra, t'as problème. Ni Malichiou. Voilà. Ni amoureux t'es changé. Comme da Habib Silakaka. Amanye Falkanye de. Candidature d'opposer Rawa. Non. Au bidon fin d'Odi. Aïe, candidature d'Ati Temerao. Bon. Les 11 derniers jours, Aucun délai. Aucun délai. Bon, pour le moment, non, moi, j'ai pas une information. Parce que partant Théo. Même partant, mais. Parce que ne 16e mɔgɔw lamɛn n ye mɔgɔ caman lamɛn n ye foyi t'a la donc a fɔ Habib bɛna mandat kura wɛrɛ ta an kunna Maliba in kɔnɔ Mali falen Tunkaranke baden bi yan munna miliyɔn 10 donna ko la présidentielle tɛ foyi tɛ fo Tunkarankew ka papier ɲɛnabɔ baga Tunkaranke sisan Tunkaranke dɔ kasira Dubaï mun tɛ Arabie Saoudite jɔn taara ɲɛnabɔ o 16e de taara ɲɛnabɔ Habib Sila bɛ min
Et puis il n'est pas à cause enflaté donna Gabon. On y doit 6 mois que Jamana Konola la imanga to idoralentala. Anga tien barasa Mali kwani dabake. Ne Mali physique mumbe kunake. Ne a jigine ka bon kun ka da dukuma. Kano kene Musa. Maliko. Dabane katiko jolka rajola. Atiban. Hein? Atiban. Nene a meko che den kelen sara. Ne de be kasinga bara yoro la fon nyeji be nga glogi nyigi. Allah. Amna si ko la. Mu manana oba janya ko de la. Ashim nana malidon kontana ne kon ma konta. Ashim nana ne ma kontana. Je beta yera ko de mo shita te maliko yi. Ma content au de cochon. Parce que ale ko kono jeune ma le dema. Aya discours que nya me réseau kan. Ko na le essuera. Ko jeune be essuera. Amuna abibi chokora ba ta sigi jeunesse kuna tukuni. Alors Musa ni ala sona dimanche wara amba akunguna nyenye dima. Oui, mais mo warate. Oui, bon. Puis vous ta million de dollars pour empêcher les gens. OK. De toute la façon, on va revenir là-dessus. Ni ala sona problème. OK. Aywa ba c'est ça. Merci bien Musa Inje. O jarani. Aywa o jarani. Aywa. Ne poche kono la te abibi te sigi Mali tungaran ko kuna. Mohamed Aïdara. Abe se sugu bela. Ne deguye Malien fe vesra abe bolikata a dépanner. Abib te ye aka mo te ye. Merci bien. Merci Moussa, merci bien. No bora daba. No bora. Awo. Ko ma mu fo Ashimi. Assemblée fleyorom natange. Bomoko dokoyara bomoko la. Uka assemblée chikatana kulukuru serala umia kati dinge ba kono. Très bien. Uka ta assemblée ye déjà débuté be véhicule lendo. D'accord. Sans bombe duma. Ukutuka kuma sigie nokala kwa bo sukuba uka yoron chika fara sukuba ka umia ne monument de do. Uka ke fin wore mume Mali na faneni. Ça c'est une très bonne idée. Merci bien. Merci bien. Directement, Icardo Moussa Sall, il était en mettant Icardo Suisse Jamanana. On a Aruna Koulibaly en ligne. Aruna. Aruna Koulibaly, buongiorno. Come stai? Tutti bene? Tutto bene? Tutto a posto, sì. Allora, sì. Ça fait un bail, oui, tout à fait. Ça fait un bail? Mais moi je pense que Haïbi, Aubeka Madibaga Kouin, c'est dem Kouin que tu vois maintenant, Aubeka Félide. Parce que avec comment faut concernant Bédi et son bureau. Non, pas du tout, on n'en a pas parlé aujourd'hui. Oui, on n'a pas parlé de ça aujourd'hui. Ah ouais, ok. Mais indirectement. Parce que trottoir qu'on a, trottoir qu'on a. Prétoire. À fora des coups, des papiers déposés, ils sont faux. Pas de personnes. Et ce jugement-là qui n'a pas été encore rendu. Oui, mais on ne parle pas de jugement, on parle d'un fait. Le prétoire a écrit que il y a un certain Amadou Bill Sissoko qui est décédé, qui est sur la liste. Donc, on a voulu apporter des précisions. La personne, elle vit, elle est aux États-Unis. C'est de ça qu'on a parlé, M. Koulibaly. Non, moi je vais te donner des réponses. Oui. Moi je suis là, comme invité, moi j'allais venir. Ouais, mais je suis désolé, M. Koulibaly, c'est pas de ça qu'on parle aujourd'hui. On a invité Bédi. Moi, j'ai invité Bédi plusieurs fois sur les antennes. Je l'ai eu au téléphone. Il m'a dit que je vais t'appeler le dimanche prochain. Il l'a pas fait. Non. Bédi, quoi, qui m'a appelé? Non. Mais l'État, je connais pas son numéro. Hein? Parce que tout ce qui contrôle le CSTM maintenant, on dirait un employé de Madiba. Non, moi je m'en fous de tout ça. Je suis désolé, Aruna. Atene Sara, Aruna, Barakero Minata, Nega Barakero Redon. Aruna, Aruna. Que tu utilises ce mot. Nete Barake Abolo,
Moi, je m'en fous de ça. Il y a famille. Abdou, s'il te plaît. Non. Abdou, s'il te plaît. S'il te plaît. Aruna. S'il te plaît, Abdou. Aruna. Abdou. On se respecte. Abdou, s'il te plaît. Non, moi, je me vois. S'il te plaît. Alors, Michel Koulibaly. Oui. Alors, il can attaquer moi, sans bara, akara barai. Ah, il va attaquer ta vis-à-vis. Aïe, il dit qu'il y a un calendrier du boulot. Koulibaly, ça va quand même? Oui, ça va bien. Alors, qu'est-ce que tu penses du problème de la Guinée équatoriale? Le problème de la Guinée équatoriale n'est à peine la même. Qu'est-ce qu'il faut faire maintenant au Cabin? C'est très simple. Vous nous Guinée, Malien, vous nous non. Parce que c'est très compliqué, hein? Oui, ouais, ça, c'est ce que j'ai compris. Parce qu'ils sont très, très divisés. Bon. Je ne sais pas. En même temps, de la Kabilo, nous, Katsakabeka. Et puis, si c'est là, moi, je pense que celui qui est. Il a la. Bon, on a ma photo commis. Bagayogo, tout à fait. Voilà, allez, c'est trop juste. C'est trop. On va dire trop la côte. Bon, un an, comment faire pour radio, là, on pourrait contredire. Vraiment, c'est même pas la peine de venir à la radio. Parce qu'on ceux qui contredisent nous, là. C'est ça qui m'étonne. Comme l'autre jour, quand à la radio, là, qu'on va parler, qu'on peut dire qu'on manifestation, là, on peut dire qu'on va radio, qu'on va dire qu'on va dire. Oui, écoutez, on n'est pas au sujet maintenant. Non. Aruna. Non, et puis moi, mais ni un sujet moi j'ai donné largement le temps pour qu'on puisse discuter de tout ça. Donc vraiment toi tu es mon frère. Bon, alors si tu veux vraiment discuter avec nous, moi je te donne une émission entière. Voilà, il est invité. Je te donne une émission entière et je t'invite. Non, il est invité. Johnny. Chérif, il a pas trop aidé. Il y a un coup de balakani. Abdou Fanati le qui il faut faire attention, hein. Merci mon frère Aruna Koulibaly. Adjarani. Allah ka baraka du là. Merci bien, vraiment. Merci bien, mon frère. Voilà, Folido. Folie de la Kosobe Koulibaly. Allah ka Antonio. Abdou Bame. A ben grave à 10 minutes de Nikoro ko Chérif ka baraka. Mais Aruna, non, Aruna c'est un phénomène quoi. Et puis quand tu ramasser ta. Non, il va payer. Aben Ouro sera wallahi. Aben Ouro sera ça c'est sûr et certain. Koulibaly, merci bien. Allez, bye bye, merci bien Koulibaly. 00223 20 24 76 29 20 24 78 78. La radio Djekafo. Allô oui, allô. Oui, les deux petits jeunes hommes. Ah bon, bon, Camara. Bon, ne bi blanina, vraiment. Camara. Tu as 10 000 fois de Asara. Camara. Abdou. Camara, méfie-toi. Abdou. Kana segin to kan tuguni. Dusu kana bo gwa kurballa kan ne ma fitinu de non. Kuma kulenga kuma be me radio la fin do be no lute fo quoi. Amba ala tanu, ça va très bien. Non, mais mbega mon fier. Yo. Ni kurballa kama lamo Camara bolo do atik se kama ya. Sigato la fio. OK, d'accord. Aka nga foli be Grand Silani Musa Koulibaly. Grand Silani New York abame. Mba aw yɛrɛ fo ina Abdou ani Djekafo baarakɛla bɛɛ. O diyara n ye Camara. Bon i b'a dɔn daba anw ka problème. A ka gɛlɛn daba a ka gɛlɛn a foli yɛrɛ ka gɛlɛn. Parce que Guinée kɔtɔ mɔgɔw ka problème la même problème o de b'anw bolo yan. Awɔ. Mais i b'a dɔn can kelen t'a ko ninnu kɔnɔ. Mais mɔgɔw bɛ furu ɲɛ. Parce que maaw b'anw fɛ yan. Awɔ. Daba e mana hari kuma arjo na ni klara famo b'i minɛ. Sa olu b'an bolo bon Guinée côté c'est même pareil. Awɔ. Bon anw fɛ Abibu ka côté ni Jawara ka côté bi cogo min na n'u tɛ. Awɔ. Jawara ta mɔgɔw bɛ siron ɲɛ i tɛ se ka can fɔ. Awɔ. Abibu ta mɔgɔw natalen bɛ Abibu tɛ se ka can fɔ. Awɔ.
sinon jɔyɔrɔ Abibu jɔyɔrɔ ka dɔgɔ an fɛ yan daba ne b'o f'i ye bi dɛ. Awɔ. Et puis de fait qu'Abibu ye san 2 kɛ. Je pense qu'Abibu yɛrɛ de kan k'i sen bɔ ko in na ten. Awɔ. Million tan ko in. U k'o bɔ a la. Malidenw bɛ minnu bɛ se ka Mali mara ka ɲɛ ka maliyɛnw sago dilan k'a sɔrɔ setigiw yɛrɛ tɛ. Awɔ. Wariko ninnu ka bɔ a ko kɔnɔ an ka malidenya ta quoi. Très bien. Bon kuma laban bɛ ne bolo. C'est pour Assimi Goïta comme à cause jeunesse. Awɔ. Mais u bɛ ka Mali ka jeunesse détruire école ko ra daba. Awɔ. Daba yɔrɔ Mali école ko gɛlɛyara bi. Kosɛbɛ. Bon siniɲɛsigi ye fɛn mun ye n'o siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye n'olu ka kalan tiɲɛna mais daba an bɛ taa min. Taayɔrɔ tɛ. Fɔlɔ tun nana tile dɔ tun nana e daba y'o tan ye. O kɛra. Denmisɛnnin tun tɛ Mali kɔnɔ mun tun bɛ ɲɛnaminimafɛn ta. O kɛra. Parce que tun bɛ kipi kɛ école la n'i taara 6 heures i bɛna midi i b'i ko ka dumuni kɛ k'i da i b'a kɛrɛfɛ 14 heures i b'a bili i bɛ taa école i bɔ 18 heures i bɛna so. A kɛra. Mais a y'a sɔrɔ kalanw bɛ yen. Awɔ. Bon olu minnu yɛrɛ ye ɲɛfɔmɔgɔ ye n ko maa de ye olu kalan. A kɛra. Bon n'olu tun ma kalan est ce que bi u bɛ sigi nin niveau la wa. Ayi. Bon u k'u jija u ka denmisɛnw ka kalan ko ɲɛɲini denmisɛnw fana ka droit y'o de ye o. Tout à fait. Ni olu m'a kɛ anw mun ye denmansa ye an bɛ denmisɛnninw labɔ k'u bila an bɛ manifester u k'u ka droit d'u ma parce que droit foyi t'u bolo ni kalan tɛ. Merci bien Camara, c'est compris. Bon, merci. Voilà, bon an bɛ dugawu kɛ an ka maa minnu fatura o don la 50 personnes Ala ka hin'u ra. Ya Rabbi. Ala k'u dayɔrɔ suma Amin. Camara. Vraiment Ala ka Mali lafiya. Merci. Merci Camara. Depuis Libreville. Merci bien. 20 24 76 29 20 24 78 78. Abdou Touré, Guinée équatoriale ani awa Gabon a bɛɛ ye kelen ye. Gɛlɛya minnu bɛ yen maako don. Tant que maako in ma bɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka hɛrɛ sɔrɔ bɛ gɛlɛya. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum. Allo. Daba. Naam. I Tunkara. Marhaba. Ko n bɛ n ka petinin fo. Musa Sabali. I ka petinin ye jɔn ye? Denkɛnin. Jɔnni? Denkɛnin. Ne t'o dɔn dɛ. Ne t'o dɔn. Abidi Touré. Mais a ka ne de ma. A ko Abidi. Moi c'est Abdou. Oui d'accord. Abdou Touré de Kodo. Aïwa c'est Koulibaly. Ça va en France? Ça va bien là-bas? Oui, ça va. On va commencer dans 10 minutes. OK, Andlobila. Wembi fo. Foli diyara n ye. Ko Kamara kɛ ni est ce que a m'o ci u ka cimi caman in na bi. Libreville Gabon ye. Ayiwa. Ko pour que Kulibali k'a ka kɛ maa ye ko ni mɔna Kamaralakaw bolo a bɛ ka contraire de fɔ dɛ ni Kamaralakaw de mɔna an bolo u bɛ kɛ maa ye. Ko n b'a fɔ k'a Kamara. A b'a mɛn. N bɛ Grand Sila fo New York a b'a mɛn. Alaman Touré n denkɛnin ko n ka foli b'a ye. A b'a mɛn. I fa kɔni. Ko n b'a fɔ Haruna Kulibali ye. Yo. A ye kuma mun fɔ sisan. Awɔ. Ko ne ko Bedi ko manifestation sɔrɔ la ko n'i y'a sɔrɔ ko n b'a minɛ ko ne ni Bedi dɔlen ko ne tɛ se ka kuma. Ayi an t'o yɔrɔ. I jɔ man i jɔ daba i hakili to walayi i hakili to dɔɔnin n bɛ dɔɔnin de fɔ a ɲɛna. Ne y'a mankan mɛn arajo in na n ka bonya b'a kan Kulibali don ne Kulibali don Kulibali bɛɛ kelen bamananw ka kuma tɔgɔ bɔra tɔgɔ jamu ma bɔ jamu na. Mais ne bɛ mun fɔ a ɲɛna. Yo. Ne tɛ Kulibali jaka ye ne ye Kulibali yɛrɛ de ye. Parce que a sira bɛ yɔrɔ daba ne tɛ yen. Ayiwa basi d'accord. O cɛ ma da diɲɛ nɔ o cɛ ma da diɲɛ bɔ kolon kɔ kan ko ne bala bɛ siran mun ɲɛ a ma da. Ayiwa Mamusu kɔ den. Kalanamuso den ko de mankan ni a cɛ ma da i t'i cɛsi jɔ hali ni ye marifa don a bolo daba k'a da ɲɛsin ne na ko ne ti kuma a fɛ o don n'o nana na don o don Ala ka nimina o don n'Ala ma nimina n yɛrɛ b'i yɛrɛ nimina. Ni Ala nana dusu ɲɛ ko ka sira cɛ ɲɛ. Cɛ ɲɛ ko Ala de y'o da ka ne da ko tɔgɔ ye ko cɛ de don ko ne tɔgɔ ko cɛ don. Ne siraniya ye don o don n'Ala ma nimina o don n yɛrɛ b'i nimina daba. Mamusu ko dɔ ka n'i nimina an mago b'i la an b'i deli. N ka bonya b'a kan ni nin tɛmɛna an kana tɔgɔ ma na. OK. Allez-y. N kana tɔgɔ ma na arajo la. Non. C'est a fɔ tɔgɔ ma Adaman Touré de ya ko a n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kader ka fɛngɛ la. Awɔ tout à fait. A ka bani fɛngɛ la Adaman Touré de y'o fɔ. Voilà après. Non, il s'est trompé. Justement. Ne bɛ mun fɔ ye. À partir de aujourd'hui ngana tɔgɔ mɛn na. Bedi a b'a fɔ Bedi ye. N'a kulo bɛ n karo ne filɛ n bɛ baara kɛ Paris 10e la ni cɛ don a kana n'a sɔrɔ ne bɛ se ka kuma ɲɛna ne tɛ se ka kuma ɲɛna. Monsieur Bedi yɛrɛ b'o fɔ ɲɛna. Monsieur Koulibaly, allô. Monsieur Koulibaly, alors je suis désolé. Monsieur Koulibaly, allô. Monsieur Koulibaly. Oui.
je vais rectifier le tir. Oui. Aruna est mis Foko, c'est pas vous, et ma pomme dimanche, c'est un certain Touré. Voilà, donc, je vous en prie, je vous en prie. Alors, Monsieur Koulibaly, oui, je vous en prie. Je vous en prie, à Nyagamina, donc on fait la part des choses. C'est pas la peine de vous emporter. Je vous en prie, on reste là, je vous en prie, c'est Monsieur un certain Touré, je vous en prie. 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 Non, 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 on s'est trompé. Je vous en prie. Je vous en prie. Mbideli. Oui. Monsieur Koulibaly, je vous en prie. Je vous en prie. Voilà. Non, Monsieur Koulibaly. Monsieur. Moussa Koulibaly. Dega Sabali. Moussa Koulibaly, Mamoussou Kodé. Ben alors, merci bien. Comment vous dites, alors, c'est très bon. Non, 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 c'est bon, Philippe Kera, on rectifie. Je t'en prie. Non, je suis désolé, on va pas trop loin. Alors, Koulibaly, on va arrêter là, monsieur Moussa. Je vous en prie, je vous en prie, je vous en prie. Je vous en prie. Ne vous emportez pas. Moi, je suis désolé, ne vous emportez pas. Vous êtes un de mes meilleurs auditeurs, mais je vous en prie, ne vous emportez pas. Mbideli, Koulibaly. Merci bien. 00223 20 24 67 29. Aruna, vraiment, Aruna Koulibaly de la Suisse. Non, non, non. Moi, moi, j'ai mille et une manières de parler. Ne me sera pas avec moi, Aruna. Nima Aruna Tui. Wallahi Tatui. Tu as renvoyé. Abana. Tu vas regarder Tatui. 0223 20 24 67 29. Allô? Non. Allô? Il ne fallait pas. Allô, salam alaikum. Allô? Oui, bonjour monsieur. Bonjour. Oui, bonjour monsieur, comment allez-vous? Daba Tungara. Nam. Lassine Keita, Gabon. Keita, bismillah Lassine. Mba, Sumoveri. Mba. Mbe min fɔ wala i ye Mali kɛcogo ye Kulubalilaka min ye maalankolon de ye i y'a ye dɔ bɛna ka kuma tiɲalen fɔ dɔ fɛnɛ bɛna n y'olu ka fanga yira yɔrɔ de ye i y'a ye wa ni jamana min ko mana kɛ tan o mana ko kɛ o bɛ bala bɔ la wa Abdou vraiment i y'a ye mɔgɔ bara ka jigin Kulubalilakaw kan i kɔsɔn arrête maintenant ni ye maalankolonya de bon dama n b'i fo foli diyara n ye fo n kɔ tuguni a diyara n ye ça fait longtemps ma don i ka émission kɔnɔ ne ye Lassine Keita n sigilen don Gabon Libreville Keita ne kɔni kuma caman ba tɛ n bolo k'a fɔ ne bɛ se ka min fɔ Guinée équatoriale ko na Mali bɛ cogo min na Daba ni mɔgɔ ko k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ tɛ mɔgɔ ko la an bɛɛ bɛ sa bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ ko la o ye wajibi ye o ye wajibi ye sera yɔrɔ dɔ de la an bɛ se ka ko dɔ ye k'o to yen ka Ala minɛ ka jamana lajɛ quoi k'a fɔ parce que maninkaw ko mɔgɔ k'i pan ko dɔ kunna pour que ka mɔgɔya kɛ o ye tiɲɛ ye voilà donc Guinée équatoriale problème u y'a fɔ cogo min na problème min don Daba hali ni mun kɛra mɔgɔ bɛ perdre a la o ye maliyɛnw dɔrɔn de ye et puis se tɛ minnu fana olu de bɛ perdre parce que setigiw dɔrɔn bɛ kow kɛ a bɛ taa se sentanw de ma tout à fait a ko b'o cogo la donc Ala ka hakili ɲuman d'u ma hali bi u ka dusuw to ye ka hakili lajɛ Ala k'o kɛ maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min ya rabbi o bɔlen kɔ a la fɛn min y'an ka maliyɛn de l'intérieur bureau renouvellement ko fana ye an bɛ dugawu kɛ hali bi Daba i ka émission ne ça fait très longtemps an y'a lamɛn mɔgɔ caman bɛ se ka émission kɛ ayiwa ko maliyɛn de l'extérieur mais Daba kɔni ka émission k'a fɔ min ye maliyɛnw dɛmɛ komi i ta i ɲana kuma. Merci bien. Merci vraiment, merci, c'est mon téléphone tigɛra. Alors, Abdou Touré, i k'a dɔn waati tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa. Franchement, il faut que Aruna Koulibaly a k'a faamu k'a fɔ kuma min fɔra semaine tɛmɛnen c'est pas Moussa Koulibaly. C'est pas Moussa Koulibaly. C'est Adam a terikɛ de weleli kɛ. Voilà, a terikɛ de weleli kɛ, Adama Touré de weleli kɛ. K'a fɔ ni Bedi tun yɔrɔ kelen ni mun y'a dɔn, n b'a minɛ ka taa n'a ye. Donc Aruna, il doit s'excuser très rapidement. A filila, a ye Koulibaly doit attaquer, c'est son frère. Ale ma kuma. Donc on fait la part des choses rapidement, sans rancune. Aruna, c'est un bon ami.
Moussa Koulibaly, c'est un bon ami. Ils sont tous des bons auditeurs du Djekafo. Donc, on n'a pas d'anti d'autres des mecs à d'auto, ni mifla en baffier. Alors, vraiment, c'est dommage. Koulibaly s'est emporté, il s'est énervé. Je comprends. Non, Aruna n'est pas don. N'est pas don, n'est pas don de ça. Oui. N'est pas don de Abdou. Avec ma téléphone à partir de là. Moi, je suis pas dans ces choses-là. Ni ya yenere, ne ka radio bara e ba sababu ya don. Oui. Ne radio bara ke il y a 20 ans de cela. Ka be demisene ya. Ne kana ni émission qu'on a sababu nyuma e dabatu wala. Ne bara ke ro wala me kalo sala soro yoro mi la. Ne bara fla bara sabake. Je suis obligé de t'arrêter et franchement je t'arrête. Non mais je suis désolé Tungara. Abdou. Kana to mogo fana ka dimi do mogo la radio la. Abdou s'il te plaît, Bedi m'a appelé, il me dit que Mamadou Chérif Aïdaraba on sera. Saraliko kuma dama min fora ne ma radio la k'a fɔ karisa de bɛ wari da anw ma anw ye nakari da anw ye o fɔra ne ma moi je suis ne e ko ne de kɛra ma sababu ɲuman ye mais ne t'énerve pas laisse tomber alors où est le problème ça change quoi ni émission an y'a sigi sen kan uniquement pour les Maliens l'extérieur je finis an ye nin sigi sen kan Maliens de l'extérieur kama ne kelen de tun b'a kɛ e nana fara ne kan alors Aruna Koulibaly est en train d'appeler sûrement il veut s'excuser allô Aruna Koulibaly oui bon. Alors, merci. Voilà, je présente mes excuses à Moussa Koulibaly. Mais merci mon frère, merci. Voilà, ne kuma fait qu'à fauder. Ah ouais. Moi, j'ai un cas pour combat, mais qu'à s'en passer, mais du coup, qu'elle est une baisse, avec un sanglin joy. Ah ouais. Bon, tout le monde est informé. Bon, là, voilà quoi, et puis, de droit, parce que, jugement de Bora Dora, il va beaucoup de m'amener. Bon, non, pas du tout. Tu t'es trompé. Merci. L'excuse, elle est vraiment acceptée, mon frère. Elle est acceptée. Voilà. Merci, mon cher. Ah ouais, il faut tout reconnaître bien. Ni ma claque à fana wele, habitation wuli là. Ok, merci bien. Allez, merci Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Merci, c'est très gentil. Il a présenté ses excuses. Je crois que monsieur Koulibaly depuis la France, il a compris. Alors, émission NW doit de Kama, Machi Tansara. Machi. Mal intellectuel la commune mi warda ma kalo. Au conseil tu warda on ma kalo. C'est dem te dorme dama kalo. On le dit haut et fort. Ambe Djemouka inke parce qu'à Kadani, aider nos compatriotes qui sont à l'extérieur. Donc, nos femmes, je pense que, alors, tout va rentrer dans l'ordre. Quand Befo, quand Walimando Abdou Touré, Wati Dafara. Wati Dafara, Karamo de Batumara, Amte Dore Danika, Ambaka Tuni Maufé. Voilà. Tant donné ni Kakoro. Mais ce qui est sûr, Adamadin, côté de Konoba de Miguel, Kanabuka Konona, Obatoro. Ni fin d'obéna ni ba nabeka fo nabeka kedi on se ka fenga menati ka ke vraiment on est désolé femme ni femme ngana ma ka to ninga lame ba ufé merci bien ka to la ka fu ban lame kusube anga jam kan kon dana be jikroni ablay touri na balma ke mini bokar touri ambu bela jile fu ka boutique ba dalani watina anga fuli buye ambalma ikado boje bate ale bani boda che mamuto kamara le bishwa kolela jamukan ikado kala sa ma abdu touri dabatungara ka wuli ka jo ana kamina demne fobi ka ni jamukan ka akina boka bi o dabatungara ka obefo ka walimando malia minu mi jamana ko ka anzigilin do awde kama jamukan nya tay na ya glakanye autado na ma glakanye autado okuma amba befo ka walimando aka wele la minu ma se ka ansoro ka wele ambe ka to nyugo fe aka ambe dimanche wore inshallah wa salam.